Lamini, tonton Lamini, aye koy manke, tonton Lamini, Lamin, Clédou Lamini jo. Avec ma la radio Saramala, tonton bec ma Saradela, tonton bec légué c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini foye. Lamini, aye koyumanke, tonton Lamini, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton Lamini, aye koyumanke, tonton MBK, aye koyumanke, tonton Cheki, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton Musa, aye koyumanke, tonton Alifa, aye koyumanke, tonton Atete, aye koyumanke, tanti Logo, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton Siti, aye koyumanke.
Bilala Samari Burema Bilala Kebe Burema Bilala Sigasuke Mama Bilala Babe Baba Bilala Saibari Bamadumu Walutalila Dugu Bigi Dugu Gezi Wotu Aluma Senegali Jumania de Mala de Basara Kadimesero de Dilemon Yemba Maladine Bono Kamiri Demba Mabebe Abono Kanamiri Demba Mamali Bono Kanamiri Demba Masenegali Kanamiri Demba La Sayanyama Nyagidi Nanya La Paradiso Yemiri Demba Maladine Bono Kamiri Demba Mabebe Abono Kanamiri Demba Mamali Bono Kanamiri Demba Masenegali Kanamiri Demba La Sayanyama Nyagidi Nanya La Paradiso Ankara Batandoe Ankara Batandoe Muhammadu Rasulullah
Muhammadu Rasulullah Aluma Duyete baba wele Jebana mi godi jebata gelama Kibili odemo jebagara omaneke ama Sama mo tulusi baliye Kimese yate sayama Moba yate sayama Allahu labiuka Mogo buya buya Fomo hoki kasanke Mogo buya buya Foda bati kaburo Niye miri demba Malajine kono Kamiri demba Mabebe kono Kana miri demba Mamari kono Kana miri demba Masenegali Kana miri demba Lasanyama Yajidi nanya da barabenu Niye miri demba Malajine kono Kamiri demba Mabebe kono Kana miri demba Mabari kono Kana miri demba Masenegali Kana miri demba Lasanyama Yajidi nanya da barabenu Kadua uke dembaye kiyama kadua uke dembaye kiyama kadua uke dembaye kiyama kadua uke dembaye kiyama ka duwawu kɛ forow bɛɛ lajɛlen kiyama bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu kɛ Jelimadi Sisoko yɛrɛ ye min mankan filɛ nin ye parce que bɛɛ n'i ka don de don ka duwawu kɛ artiste fure bɛɛ lajɛlen ye silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu kɛ u bɛɛ ye ala k'u dayɔrɔ sumaya ala ka limanaya di ya rabi Allah ala k'o duwawu minɛ tabarikala k'an bi Gole fo kosɛbɛ Gole tun kɛra a tun kɛra Asetu dɔnkilidala Asetu kanduma Asetu basi dilanna ala Asetu cɛla donna Asetu gadona kuma la surunyaro gadona dɔ ye gwadon kɛla a tɛ se kɛla donna dɛ n'i y'a mɛn ko gwadon a bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ gwadon n'a ye min ye min bɛ gwaduman tobi k'a sigi a cɛ kɔrɔ min bɛ cɛ la don k'a matarafa o de ye gwadonna ɲuman di dɛ min bɛ denw la don ka denw mara n ko gwadonna a bɛɛ de b'o kɔnɔ k'an b'a Asetu Kanute gwadonna fo tabarikala o furucɛ Gole kosɛbɛ k'an b'a fɔ ko a tun kɛra ko an giran jam Gole ko basi dir'i ma tilegan in na m'a dɔn moto de talonna sa wa ou bien e yɛrɛ de talonna an ka basi k'an sɔrɔ yan dɛ basi kana se Asetu y'an wele sisan Gole ko basi ko basi b'a bolo k'a mɔna ko depuis 11h wagati k'e ka da ye e yɛrɛ ma sɔn ka plateau kɛ an t'a dɔn e bannen don ka na plateau kan kun ɲininkali kɛ basi ko in de don Asetu dun Gole kana nin kan na ayi a tɛ se yan ni basi tɛ a ye sira tunun ni basi in ye Gole tɛ na ni basi tɛ sika yɛrɛ t'o la n'a ma taa di Ba Mokhtar ma ou bien ka taa di Segu Rekotaradi président o tɛ sa la Segu Rekotaradi président Kuyate k'an b'a fɔ a ye ni Gole ye basi o basi bila ka taa anw de nin yɔrɔ don yan kosɛbɛ Ba Mokhtar i filɛ nin ye Rekotaradi Lamini i t'i cogo dɔn ayiwa n ye cogo dɔn i cogo dɔn dɛ n ye makun tabarikala o da duman i la de sagako de fɔra n ko Ba Mokhtar ma n ko an ka saga juru b'a la Ba Mokhtar ye ci min di ka na ne yɛrɛ ɲinana saga kɔ ne ko Ba Mokhtar ne ka saga juru t'e la tuguni a ka ɲi ta e diɲɛna ci min donna Gole da ne ye dɔgɔkun 3 kɛ ne b'a n ko Ba Mokhtar k'i k'an ka saga faga anw ye dɛ i kɛra Rekotaradi président i ma saga don dibi la k'an animateurs wele naamu dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 cɛkɔrɔba kɛlɛ ma ɲi dɛ
n'i ye cɛkɔrɔba kɛlɛ u fɛrɛ ka bon n'a ye cɛkɔrɔba fɛrɛ k'i la a b'i yɛrɛ siri n'i yɛrɛ ka juru ɲininen ye i b'i yɛrɛ ɲini i tɛ bɔda sɔrɔ Bamukutari ye ci min bila ka na ne ko n ko Gole t'a fɔ Bamukutari ye n ko sagako ma bɔ ne jɛra Lamini don kɔmɔla de bɛ yen bɔ kɔmɔla tɛ yen ayi ne bɔra i tɛ bɔ ten kɔmɔ nin bɔli a kilisi bɛ n da an bi kɛnɛ kan yan maakɔrɔw ka kɛnɛ de don a bɛ ten bi ye spécial ye kosɛbɛ u tun kan ka Gole de sɔrɔ bi nka ko barilen bɛ ko sudalen sa de wallahi o ye tiɲɛ ye nka gɛlɛya dɔ ye Mali artistes bɛɛ lajɛlen sɔrɔ farafinna artistes bɛɛ lajɛlen wallahi Mali dɔnkilidalaw bɛɛ lajɛlen n'o ye an ka mɔgɔkɔrɔba dɔ n'o ye Ray Band mɔgɔkɔrɔba dɔ ye kosɛbɛ Jeli Musa Kuyate ni dɔw k'a ma ko Kanku Musa Baturu Seku Kuyate ala ka dayɔrɔ sumaya amina o balimamuso den de Jeli Musa Kuyate ni Ray Band mɔgɔ fɔlɔfɔlɔw de ni ye olu ni an ka doyen n'a bɛna an bolokɔrɔ sisan o ye Jelimadi Tunkara ye ani Jelimadi Tunkara de fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ ale Jelimadi Tunkara ni Pacheko ani Magan Ganez ani Mamutu ani Tijani Kone ani Salifu Keita Mbori Kante a caman ani Isa Tunkara ala ka dayɔrɔ sumaya o ye Jelimadi ba kelen dɔgɔnin yɛrɛ ye olu de fɔli ni sankɔrɔta Mali kɔnɔ ɲɔgɔn bolo ka Mali sankɔrɔta duɲa fantan naani bɛɛ kan u ka seko n'u ka dɔnko la o kɛra n'a bɛ mɔgɔ ma sɔrɔ kuma fɛ Jeli Musa de ntanyana jabɛti de kɛra sata ye n'Ala sɔnna ala ka dayɔrɔ sumaya amina ala ko duwawu minɛ tabarikala an bɛ duman dɔ lamɛn fɔlɔ yanni Jelimadi Tunkara ani Pacheko ka kɛnɛ nin sɔrɔ a bɛ ten janni o cɛ Lamini foli fila de bɛ n bolokɔrɔ yan k'an bɛ Kante fo k'an bɛ Buba Kante fo ani Fɛnkura Kante n'Ala sɔnna Fɛnkura ye a furumuso ɲuman de ye muso sabalilen a n'a denw ka bɔ yan ka taa Kayi ka Usubi Sisoko fo Usubi i tulo bɛ ne mankan na n b'a dɔn émission tɛ tɛmɛ i kan k'a Sisoko Bandansanu k'an bɛ Kayika bɛɛ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka Burama Kasonke n bɛ Burama Kasonke fo de a sigilen b'a ka bureau kɔnɔ sisan a tulo b'an na ko n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye tabarikala an ka tɛmɛ ni duman ye Buba i ye kolo di Kuyate ma ka na n'a ye bubɛ kolo min na tabarikala ko kolo ni minɛna ka ɲa Kuyate ma sira fara n'a ye Gole kɔni ye sira fara n'an ka basi bi Lamini Gole b'i sira yan a ka sɔri
kadimi jaja maula duga na dimi to mame maula ay tonda bolola kakala mina kalabo kasamanya na basi segera samanya na ay samanya na basi mina samanya na ayo kuma tika kaba kama dala oto ki bile ko manenga na sara kamisi aluma etu gasiri mandimina tonda bolola kakala mina kala bugo kajakuruna to segera jakuruna to mina jakuruna ayo kuma tika kaba kama dala oto ki bile ko manenga na sara kamisi sokadi jodola wula manila aluma e wula fana kadi jodola so manila duga ye nanka made misikani gadinge jaja dinga ninda sokotuno jajo bende chamakaraba amana filima ye wana na fi haidare anu mana filima o ye wana na fi kule manati koso kono mina ke kene mamina ye so kadi jodola wala manila anu ma e wala fana kadi jodola so manila kana mania Maria, alutul malo, jadi Maria jurukana. Musaluni bereto balume badalla nasara matunge donkara baga joma jomari laguluga
ni ye duga ye. Nin ye duga ye. Tout à fait. Duga. Nin ye duga ye. Dɔnkili dara Mali la dɛ. Nin dara Mali kelen tɛ de. Duga nin dara Mali ni Laginɛ surtout. Mali ni Laginɛ. A bɛ se ka da Burkina mais olu tɛ duga dɔn ka Mali ni Laginɛ bɔ. A dɔnkili Mali surtout a dɔnkili. N'o tɛ duga tɛ Mali la tuguni dɛ. Duga bɛ duga kɔni ye Burkina i b'a ye Laginɛ. I b'a ye Laginɛ. Mais duga tununa Mali la. A tununa ɲininkali gɛlɛn. Mun y'a tunu? N'o tɛ duga dɔnkili in yɛrɛ tɛ dɛ. Min yɛrɛ ye ko duga ye, duga yɛrɛ tɛ Mali la tuguni. N'o tɛ. Kɔnɔkɔrɔba de don. Duga. Jalaw kɔni yan'u tun ka jalaw tigɛ. Jalaw minnu tun bɛ goudron na yan'u k'o tigɛ i tun bɛ dugaw ye. I tun bɛ dugaw ye. Yɔrɔ min filɛ nin ye ko ACI. Naamu. K'a to zone aéroportuaire la wagati min na. Kosɛbɛ. Duga ni fɛn wulusiw ou bien sagasiw ni fɛn minnu i tun b'a jigiden ye olu kan ye. I b'a ye. ACI yɔrɔ min ye ACI sa i b'a bɛɛ jɔra. ACI kosɛbɛ. Mais k'a to Sɔrasiw k'a to aéroport ka bolo kan ni aéroport y'a bila ka n'a bila Sɔrasiw ka bolo kan. Tiɲɛ. I tun bɛ duga ye fɛn sugu kan ye o yɔrɔ nin na. Kosɛbɛ. Nka a tununa. A tununa. Nka duga dɔnkili nin ye mun de? I bɛ dɔɔnin da la wa? Duga n'i y'a mɛn duga n ko cɛfarin dɔn de nin ye cɛfarin dɔnkili de don. Lamini duga a tɛ fɔla kɛbajitɔ ɲɛ. Duga a tɛ fɔla manamana mɔ ɲɛ. A tɛ fɔla mɔ ye fana mɔgɔ min ma kobilen ye mɔgɔ min ma kobilen kɛ. Donc ale ni ani janjon a bɛɛ le kɔrɔ kelen ye i y'a faamuya donc duga a bɛ da mɔgɔw le ma mɔgɔ min e lamini e min ye janjon siaman kɛ i ye ko caman ye i ye ko caman kɛ kobilen caman fana i donna kobilen caman na ka bɔ ni i m'a ye ko ko duga kan ka fɔ nin ye de parce que a donna a sako la ka bɔ ani wara ye kɛlɛ kɛ ku a kɔnɔ ani wara ye kɛlɛ kɛ a bɔra sama y'a gɛn fo dugu tabarikala duga kan ka fɔ o ye de mais sama ye mɔgɔ min gɛn a bolila ka na fɔ so duga kan ka fɔ ye mun y'a gɛn sama y'a gɛn senba n k'a ma o yɛrɛ maninkaw la ko senba duga o kɔni ni senba y'i gɛn ka na fɔ so kɔnɔ a ye duga man kan ka f'i ye duga man kan ka fɔ o ye senba y'i gɛn y'i jɔ i y'a faga tabarikala i ye ko dɔ kɛ senba la duga kan ka f'i ye mais k'i bori senba ɲɛ ka don so kɔnɔ a tɛ fɔla olu ɲɛ a tɛ fɔ olu ɲɛ nka tigi fana bɔra kobilen la dɛ mais o ye kɛbajitɔ de i m'a mɛn ko duga tɛ fɔla kɛbajitɔ ye olu y'i borila le ka gbɛ dɔ sa mais sama kɛlen k'i gɛn e kɛlen ka so la sɔrɔ fɛɛrɛ dɔ ɲini kɛ ayi fɛɛrɛ bɛ tɛmɛ yɛrɛ ɲini kan o ta tɛ duga de o ta tɛ duga kɔrɔ o ta t'a la pewu ko duga tɛ fɔla kɛbajitɔ ye parce que kɛbajitɔ y'i borila le ka gbɛ dɔ sa olu bɛ fɔɲɔ 400 de sa ka wa minɛ ka wa a ten de duga ye fulakɛ fana ta n ko banba ye fulakɛ ta k'a fili fulakɛ nin tɔgɔ ko manga i ye tɔgɔ fɔ daminɛ banba y'a ta kɔda la k'ale bɛ taa i min sagaw bɛ k'i min yɔrɔ min fulakɛ ko yen ji dundulen don k'ale ti min a yɛlɛla sanfɛ ja banba donso bɛ yen banba donso ye fulakɛ ta k'a fili k'a b'a fili ji la ka taa nɔfɛ fulakɛ taara bɛ kɔ mais a y'o fanga sɔrɔ cogo di banba mana fɛn ta a b'i fili le fɔlɔ ka taa i ta k'i su ka i ma su ji rɔ ka ban ka taa fili ji dumayɔrɔ la voilà ka taa i nɔfɛ i yɛrɛ ɲinitɔ sisan a bɛ taa i nɔfɛ mais fulakɛ dun panna ji dumayɔrɔ tellement que a y'a fili ni baraka ye fulakɛ de tɛmɛna kɔ kunna ka taa ben kɔ kɔfɛ donc i b'a fɛ ka fulakɛ ka fanga bali a ka banfula de binna ji la banfula belen ji la banba taara i ton banfula kan a hakili la ko fulakɛ manga y'i jɔ kɔ kɔfɛ a ko manga mɛ ma taa di dɛrɛ dɛ mais a ye mun de f'o ye a ko k'a bɛ bama kɔnɔ ko manga bɛ ben ji la wa ko manga tɛ ben ji la k'a ka to n'a ka banfula ye est-ce que duga kan ka fɔ o ye a ye duga bɛ f'a ye a bɔra kobilen na a kan sɔnni
Mojolo, Anna Mona Mano, Mojolo, Anna Mona Mano, Mojolo, Ye Mojolo Manimba, Mojolo, Mojolo de Kanya, Mojolo, Asina Lifanta Songo, Mojolo, Nerapani Panni Mojolo, Mojolo, Ye Mojolo Kanya, Mojolo, Anna Mona Mano, Mojolo, Gila Gala Gertale, Mojolo, Gila Gala Gertale, Mojolo, Anna Mona Mano, Mojolo, Ye Mojolo Manimba, Mojolo, Atiki Manna Wali Domina, Mojolo, Napoli Nuna Jigma, na Panono Nuna Jimma, na Samara Nuna Jimma, na Ludiski Nuna Jigma, na Samara Nuna Jigma, Anna Mona Manu, Mona Manu, Mojolo Magic, Mojolo Magic, Mojolo Nukolo Jiggle, Mojolo Magic, Mojolo.
Dugate America fenge Pacheco ani Jeli Madi Jeli Musa ka kene de pleni ni ala sona ka da auditeur utlokan ko Jeli Madi de sirala ni ala sona ade do ya sonu inshallah nana ya rabbi Allah ani Pacheco be sirala muganga neze ale suro ko mo sarabolo kam wodo sara tarani osuye kono bugu abe kono bugu ko ki fo dali ya ko kanya voilà kuma yeka parce que kuma be mo wodo ya famia kam wodi sara tarani osuye kono bugu donc participe ka kele soro ya rabbi amina ya rabbi kan ko dugate malta nanye ba ko kosobe atunna kumako balake wulili ya ko siga so sa salbula ba salbula namo siga so ba buka ya ni re fana na kele so ay ko bana salbula ama ba aso kele bindu ko ko de se ka ba segu ate ban salbu ko be segu de se ka ta bo so segu ko ni abisro mais salbu be siga so de oh tabarikalla kane demso toyi abe ko ni ba do ko madam sisoko ko ni bi ko ni siga so de mais salbu de tabana o to ko na kele bindu dirande oh la mini anda tanya ni ala sona na salbu ay ni ala sona besro butil lobe mangana o ko be shozo ko duga be siga so na namo ko amba foka na ko duga be siga so atunna ko na ko tinyado atunna ko di me amatu intérieur la kabe siga so abe yoro chama pana ni duga mugan kele ko tan clair tena allo mama ke sono la grande ma uno sabe di che ya tendera abidu kulibali aw abdallah kai kulibali aw na ibili fatama aywa paste amba aw kale jamu tekele ko aywa dala soda hakina ngadrekel be rayban do kusbe tabarikalla kulibali alwa ini fama abani ko akira fama awa ega de penyi dudula dudula mafuiki ngangi yoro ini yere kosobe la ni wote bwa kono abi ya rabbi allah amin ya rabbi amin ajaranye ikulubali na misi aman no ya wakati de ibada aka do de yepo adeta nyapo ni do ba nyapo le no ni ko metri julumbi ode dum ni una ba caresse de bisi digen jata ka ba fa sikato nu yi bola nya fet le gambe ni una na tini so wala be ni la ka ta ate pila ni misi ga jombe ate pila misi ala ka barka bi kola ya rabbi allah ala ka kinya na ma nya na ka kiko amin ya rabbi shini kana ma ala ka kalban tele amin ya rabbi antingina sikato antingina misi ni no bi kana no tu na tumina ala labile kulibali ajaye kulibali Gitarisi de Pundo, Musa Kuyate, Malian Balu, Musa Kuyate, Guitarra acompañante de la Raipan.
mais n'i y'a mɛn Jeli Musa Kuyate Ala min jeli Madi Tunkara Ala min jeli Madi Tunkara Madi a beaucoup contribué dans la formation de Jeli Musa Kuyate et à son nom. Jeli Musa a ba tɔgɔ ko Kanku. Jeli Musa a fa nana yan 1963. Jeli Cɛmɔgɔ Kuyate i bɛ min ye Laginɛ télévision na. Jeli Cɛmɔgɔ Kuyate n'a bɛ ke ka Ami Kuyate ka mamaya la ale de bɛ bɔra dɔw la a bɛ si jama Mama Jabate min ye hakilimaya ta o cɛ de tun ye f'a ye Aminata Kalisogo a tɔgɔ ko Kanku Cɛmɔgɔ Kuyate o n'a kelen fa kelen dɔgɔnin de Jeli Musa ye. Jeli Musa a tun bɛ Rayban de la Ala y'a kɛ a senyɔrɔ taara la Faransi ma suma dɔw fɔlɔ la min a ma se ka fɔ Jeli Cɛmɔgɔ ye fɔlɔ ba dɔ ye Cɛmɔgɔ dalen don janso ya a ma se ka fɔ a ye ka fɔ ko Jeli Musa ba la a tɛ fɔ ne bɛ kuma bɛ n'a fɔ wa ye n'a fɔ n'a bɛ mɔgɔ ma sɔrɔ kuma yɛrɛ Kwa ye dugu di Lamini ma ma dugu di a taamaɲɔ ma. I y'a mɛn. Ayi an tun tɛ ɲɔgɔn fɛ. Dugutigi ye gɔn ta kun ma de. A wara gɔn ta kun ma de. Tabarikala. I ni ce weleli la. N'Ala sɔnna. A ye k'i sen bɔ n b'i deli. Yarabi. Tabarikala. Amin yarabi.
Ake amesingana kuma ke sokono kayira balmo la ku preme makoro ka kelen la kan spécial parce que makoro mi bana right band ko sobe gam sura mana ko sobe pati tina ki ade ko lai so para que yo ko sobe kada ni na usrana kana ko na so betu be masala ya kasama ya ambal wake ulele ya musika ay okay dua ko kuma ni wana atika ko sobe ko la din la din me ka la din somo be ay me le ka ko tebu aha aka boro kala yele au jara ni su ko du taratula au be ka kele taratula échanger ma banfolo ama banfolo la tapa abi ya rabbi edi fana be kane ke travela ko la be dogodo ko jara ni ala tayreke amin ya rabbi la ka dabiyo puni amin ya rabbi la ka hamna ko be no baya amin ya rabbi da ka boro kala ya ko tebe aya sura dira ya ko tu tabarkala fa inche wedelila kambe ko bela telefu ke ba me nala sonama ci bubula bala gamara la nana be ni mana so lamini bubula be ray ban do lamini amu fofo aba be do ko sobe amu bulu mera no ko sobe bubula Caranya ibe don ba pola wa don nya fanye bubula suronya wile sute téléphone na tamandi aya mano pour que kafa na biye eni professionnel dugule dade ni fonni klo kono ko ma folo me ray band la jo pour habiller ka fini do kana ma folo mi 500,000 francs CFA ta ka di Raiband ma 500,000 francs maliens sake 500,000 francs maliens ka di Raiband ma o de kera bubula fayi mais bubula ye Raiband be habillé yaro amma me ayre dade mama ni reda mais kunugo Raiband mo gode ni foniana no ye magan ganezi ko bubula yu bela jo ka ube habillé donc supporter folo mimbe Raiband la we bubula de ay bubula aka kanunte koro tabarikala ngama reda turi tege do tabarikala ntonye do abeti fali gene kala do ko sobe ayre kote wallahi kamba fo na tlobana ka wulilike kumba fo aka doni nya fanye ambalma ke min bana ba don ko sobe retlina allo oui mbalma ke kuma bi toroste oga kana bashitana garama ko emission kadi ko sobe kele na mi bubula fo ko sobe redi awo aka kinga choro mundo hakili sigle no ko sobe tara ma hakili sigle no wallahi arta mi duwa ka alaka shini kene adam amin alaka laban ko nyima dama amina oh lamini ga emission plenaire ga emission ko ile fo ne ko awo ina ba wele ga don de satisfait wallahi ay ego folie di wallahi façon er ga médaille de ma merci parce que ye sembe ki dilan ko sobe senti e mamundla ye furu dilan ye balma ya tugo ye tuju
wallahi ala de be sara quoi sara ti mɔgɔ wɛrɛ wɔrɔ ni ala tɛ ala k'i sara ya rabbi ala k'i mɛn k'a kɛ ala ka den di ma mun fana b'a kɛ amina rabbi wala i ka foli don a diyara n ye e ko Mayiga dɔ ka bɔ Kulubilenni na i Mayiga Keyita yɛrɛ bi yan a b'i Kulubilenni na yan Keyita a b'i lamɛn kosɛbɛ yɛrɛ de Keyita wa a bɛ essence ni sabara de dilan quoi i ko Keyita de wa k'a b'i fo kosɛbɛ i ko Keyita de wa voilà an b'a wele Keyita de mais n'an tɛ Keyita tɛ dɛ ayi o tɛ n'an tɛ i bɛ Kulubilenni na yan de a bɛ essence ni sabara de dilan ayi mais maninka ni essence feere a bɛ kɛ cogo di n'an tɛ a ka cɛkɔrɔba ka hectare caman filɛ Mande a tun tɛ taa sɛnɛ a diyara n ye an b'i fo Lamini i ka sabali mais maninka ni essence feere i ka sabali Mande bɛ dugukolo sɛnɛkɛyɔrɔ wari ɲini ma bɔ wari ɲini rɔ ayi i m'a ye an balima minnu bɛ bɔ so ka na i m'a ye n'u nana ka na tilema n'u ye dɔɔnin kɛ kosɛbɛ samiya mana a kunbɔli daminɛ dɔrɔn u bɛ boli ka taa so tiɲɛ don juma sisan wari ɲini ma bɔ wari ɲini na wari ɲini jumɛn fanga ka bon i k'i to dɔn ɲinini na i bɛ k'o sɔrɔ dɔɔnin i bɛ k'o sɔrɔ k'o bila piripiri k'i boli ka taa ni samiya donda surunyana bɛɛ b'i boli ka taga foro la a fɔ foro ta barika man bon ni Bamakɔ kelen tɛ e dun ko di dugukolo tɛ nkalon tigɛla o mais e b'a fɛ ka maninkakɛ de dala ɲini ayi a ka taa tiga sɛnɛ i m'a ye tiga yɛrɛ tiga wa depuis maninka y'u se bɔ tiga sɛnɛ la i m'a ye tiga wari cayara tellement que tiga yɛrɛ diyar'u da u yɛrɛ t'a fɔ tuguni ko tiga ko tiya aleykum salam oui Lamine don ayi baasi t'an na vraiment an b'a kɛ émission lamɛn émission ka di pro an bɛ ka wele ka bɔ Congo de Congo Kinshasa wa Brazzaville non Congo Pointe-Noire Pointe Noire oui Brazzaville oui Brazzaville ni ka émission fɛn lamɛn n b'a ye Bugula bɛ weleli kɛ vraiment Bugula in an b'a fo kosɛbɛ a y'a fo kosɛbɛ a ka dugawu kɛ et puis n'ale ka kuma yɛrɛ daminɛ ne bɛ faamu sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ cɛkɔrɔba ɲɛnama don ya rabbi ala ka mɛn an kɔrɔ amina i yɛrɛ fana i ye min kɛ ala de b'i sara ya rabbi ala k'i sara ala ka ni sara kɛ hɛrɛ n'ala sɔnna amina ala ka mɔgɔ dila min ka fɔ yɛrɛ émission ka di pro amina ya rabbi n'ala sɔnna a diyara n ye an b'i fo an bɛ n'ala sɔnna a diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ i ni ce weleli la Pacheco donna studio kɔnɔ yan Pacheco de ye cɛkɔrɔba lamɛn n kɔni b'a dɔn Jelimadi n'a ko a bɛna heure la a bɛna nka ni Pacheco dulonna la a bɛ gɛlɛya Jelimadi Pacheco de b'i lamɛn ta wa Pacheco nɔ don dɛ yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na dɔɔnin dɛ mais ni Pacheco taara yen nɔfɛ a ɲinana a ka guitare kɔ a b'a fɔ Jelimadi an ka passe so fɔlɔ n ɲinana guitare kɔ parce que dɔnkili damadamani b'ale bolo n'a sera studio kɔnɔ n'a m'olu da a tɛ lafiya n'ala sɔnna a y'aw sigi ka fɛn bɛɛ jateminɛ an bi dɔnkili dɔ kala n'o ye Rayban ka dɔnkili ye an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a to a kan sɔnni ni ala sɔnna Tumala sinelun suni Moke tumala sinelan sinele Bimanyini kala kumale malun suni bimanyini kala Kone yima yini kala kuma le ma wade ko wati jawambe Ni tunya be kuma la Na kuma jabi
kudu salatu ayili bakuru nana kanu salatu sunu nana kudu salatu ayili bakuru nana kanu salatu sunu nana kudu salatu afigi bakuru nana kanu salatu wala mo balu la san na boro kelene kanu te kaburu ali mana kudu mediyani kanu barako wala mo balu la san na boro kelene kanu te kaburu ali mana kudu mediyani kanu barako folo mo korobon ka kanun te ke furudi kanun de o sababu de hatin kinyale uli bali de ko pache fini fama ta kuma se un signo kan do karo ben karo dia do ka singa rebe na la sina tilmadi tu vas faire fama ide agora fama depuis 2010 ay na ko sabanani duruke makoro ka kene kan kasi ka ye ka tumulo ka wallahi sila kilende kono bolo sama fana yake la uka kene do na nu ya to le bulu ko sobe makoro ka kene do wallahi ni ya ka kene wallahi ya to jilmadiye apela jile fragon wallahi kene ni ya ukete wallahi nan do nyokona pepe ni nyokondo yera mo do yere tara kene ni fragon ga ye foli ke tara kunje sika yera ambe kene ni ka bita akene kadi ma be bita fana kadi denga aywa amune kera bibuli ami kuma ya ire be ambe digala ya mi ko ne arai ban ko ne peut-être am se ka fo awa ka émission de doya le loup bien be so ben bon ya ba ambe ire fu ikarumba be anawo ya kan ba ba bu bele ni ko anni so mandi mere kamina na arai ban ma inana ya no kone soro ele na ka se ben gasre Usman soro wa ala ma hinala ya rabbi allah na accompagner téléphone lo e ko soro e kala na ba e soro no e pache go e o fele an o je batterie ka boy sa ka mercante ko fana soro e ka sala ko fana soro e donc on est les mercante de composer la soro ani pache go ni bon Usman musique ko ne ko wati de ko ba dilembe ko se anye aga sekte froforo nu beke mo mena ko tay gitar la wote Usman de do ko ala ka dina Allah Usman bole ko ay bala ala bade mala ala ya ga bengo wa so dilimsa ko de ne ko beke mo ko ngolo ba pare mo kera mo sodi kaponi ngoro la gilore bana ko kabila de bamno kongira mo sodi ore ufa inalona makwini ni dendi ba to ko kampu olo yeta wali tidala kama unara udira awa kura olo yeta la tidala la sala de ko kura sebe me de dire ki o li kabila mano bebe nani kunya jibe debo kurula wuli ne kita fo ali malu duya la bandura duma luluma kabila nari bango padi bango 1960 ne profesor na ko ne ko furle ya enana mo so ne de kita fo c'est ça ne ke mo de na no no e Musa porque fana fari mandala ala ka no aka ya ne no de fo ka afitini mani ba fa ka fana bi bara fa no bara ko la di
Ambe minga kumalata. Ambe minga koroke. Ko koroke. Koroke jeli musa koroke. Donc kemo ni ne demsinya ke ne re kanu ne ko so ni kemo la do gitar fo. Ana la ki gitar fo la baye ka jeli foli ke ani wasi ke ke. La fama fa en fait yoro mita. Wole ni jeli musa sinkere ni. Ay jeli musa ina lefe. Ne jeli musa no so. Na kamna ni no so. Se ko ka ka morso folo kera mo ri bitigi de. Bitiganya mau bitigi ke kaira fo kapala to ni ko kasi ta fo anga ko tre avini de se grande ga ni de sa o de no ala mahina la seksiyani anga dimsini ali ma ko fo seksiyani wele odu ko ko msakana Tununa kudu salasun Apigi bakuru nana kanu salasun Namu Dega dima ama Tununa kudu salasun Apigi bakuru nana kanu salasun Wala mama balu la kana korotele kanu tika burudi Malima na kudu mende Barandigi ka alaro Yabere niji ya alabaye Barandigi ka alaro Yabere niji ya alabaye Barandigi ka alani kilaro Yabeji ya alaye Barandigi ka alani kilaro Yabeji ya alaye Naro le somalien bela jine Ankal mwa beka mikulu fobi Beka buho keke nisa Wole ala sawa ausa wole ya zia Tabarakallah Itugara Amba Ili sene Amba Amba Form Goma Ira Kasubi Bismillah Wallahi Au Kasubi Ira Kau ka kene fa na fi ma ti bismillah ngai be fu kana li konna kana li jarani ko be apena ma gali jama da mu to kana yanga er sama erna kenga min dirama kono yangar ga man min banen flen atum sut ba fe dinjili dilim sawa me dilim sa kalama muso yan folo ay muso do taya ani o mabe o to ko jene je ko ka no la furu willa ay dengele soro bulo de muso kile o babulo français tabarakallah bon kamna le tarasa ambe taranta fa ko kamo anduna no madori wallahi kamno borala sa nyame ko ni pachogo ere afonye ko pachogo warae ko saina ani pachogo no muso do tumba kunye non bon o de so sa o male so sa mba ko lo ke ya de muso kile ko ni mbo ke ni kalama ka fo o de muso kile mbaku de muso babulo ayo nala sonama sisan ini ale tumbi du guitare drone de fo ou bien fanan tumbi composition ke ba fo ke be composition ke tugo mina a tumbi dongli dawa ou bien tumbi guitare a tumbi dongli composer ka di mo min ba da yala a ye dongli dama ni fo nyon ko sa ni be ye dongli munu ye samba soro ali sisa ni yala me abi fargansi wuli ka jo angar siga dona pacheko la ya pacheko ye wali nyumalon baliani surtout wali nyumalon baliani korofo anyenga adanye kasiga kan e ka nyafanye femin donendo wali nyumalon baliani nan ko ni ta donde ngam hono bado jine ko bala i mana wali nyumalon baliala me ko tan imiri de bita ni makashi inyejila ibi kashi kono wallahi imana wali nyumalon baliala me ko tan ni itunyo moye min disi falendo ibi magaya adama dia benila ibi islameya ibi sameka benikuye wali nyumalon balia niwo achiko kama repetition ke ouais wali nyumalon balia ni klana ubulu chugodi wallahi aya fo chugo mi wala mon balia bon nene murkante tumbe ko muflanule an sabana to yedil musay nan tara kita nere afo anga famo ye nganga ta kita an tara kita kataka awa recherche musical ke kata dongili ma wini wala mon balia nere bade ya dongili di voilà non anga dugula bu defo anye fole ka di murkante ma iyere bangi ba nere bangi ba ne ba ya di ya famia
bon an ye o ta an tilala ka Sunjata fana hali Sisoko tun bɛ yen o tun ye kumalaba ye o ye Sunjata jami n'an y'a histoire a fɛnkɛ kɛ hali de ye o histoire di an ma mais Pateko y'a fɔ cogo min an y'o morceau dɔw ta ka na an nana dɔrɔn ka accompagnement Jawura de don ne bolo yɛlɛma dɔɔni dɔrɔn bon bɛɛ fana yɛlɛmara an nɔfɛ tɛ an y'a kɛ ten Musa fana accompagnement kɛ ten an b'o la dɔrɔn an ka directeur général ba tun bɛ yen nɔ ne ye monsieur Djibril Diallo o nana k'a bɛna an lajɛ o nana mélodie mɛn yɔrɔ min dɔrɔn ko bon ko répétition tɛ nin na k'aw bɛ taga nin enregistré de tɛ ko k'a bɛ Boubacar wele Ala ma hinɛ Boubacar la a kɛra dimanche don fɛ voilà n kɔrɔ k'a n'a ten dɔrɔn aw tun bɛ fɔli dɔ la dɔ y'i bolo yɛlɛma dɔrɔn bɛɛ y'i yɛlɛma o nɔfɛ ten dɔrɔn a kɛra ten wolo mélodie de jara parce que voilà mélodie de jara parce que wolo kita a bɛ fɔ ni Jawura yɛrɛ o bɛ Jawura min fɔla sumukɛyɔrɔw la mais ne ye n bolo yɛlɛma dɔɔni dɔrɔn Musa fana yɛlɛmara ne nɔfɛ i ma signalement k'a ye foyi nɔgɔli sa fana o fana y'a bolo yɛlɛma ne ka mélodie bɛ nɔfɛ tɛ c'est comme ça a kɛra ten de comme jinɛ ko de don o don kelen enregistrement kɛra o don fana Djibril Diallo de an ka Djibril Diallo de nana an ma k'a bɛ Boubacar wele k'an bɛ taa ko ka taga ni enregistré ko nin ye morceau de succès de enregistrement kɛra dimanche wula fɛ min enregistrement kɛra radio Mali la ka bɛn balontan an sera dɔrɔn u y'a bila la o y'a sɔrɔ u ye pédale dɔ san ne ye distorsion i y'a faamu n'i sen tigɛ kan a bɛ pédale fɛnkɛ de o yɛrɛ Boubacar ko ne ma ko ne ko c'est Boubacar Tarawele Ala ma hinɛ la a yɛrɛ banna a ma mɛn kosɛbɛ taara retraite la Boubacar ko ne ka n bolo yɛlɛma dɔɔni o la ka fɛn dɔ kɛ k'o k'a daminɛ ye après an bɛ don daminɛni min b'a la ne y'a essayé ka fɛn dɔw kɛ tan dɔrɔn an ye daminɛ k'o kan tɛ dɔrɔn a dun kɛra ten répétition ma kɛ l'avenir c'est comme ça c'est venu comme l'avenir ay bɛ ne faga bi o wallahi a kɛra daminɛ ne ko pan Musa donna i kɔrɔ donc fɛn kura in dir'i ma k'e k'a essayer i ka konin dɔ kɛ ten voilà ka konin dɔ kɛ ten i fana y'a kɛ ten o n'a kɛ ten o de ye nin di o de ye nin di ka na o de kɛra ko ba ye an y'a enregistré fana a enregistrement bannen an ye contrat dɔ sɔrɔ Côte d'Ivoire Gaïma dɔw nana an nɔfɛ ka taga maliyɛnw nana an nɔfɛ k'a ka taga contrat la ye an taara o y'an jigin hôtel dɔ la sani soirée ka daminɛ an sera jeudi dɔ samedi la an kan ka foli kɛ an bɛ hôtel kɔnɔ dɔrɔn u ye radio de d'an ma an bɛ to ka radio minnu lamɛn ka Mali lamɛn parce que an yɛrɛ y'a enregistré an yɛrɛ m'a lamɛn aw tun m'a lamɛn fɔlɔ aw y'a kɛ dɔrɔn ka tɛmɛ voilà an y'a kɛ o dugujɛ donc maintenant Baba Ala ma hinɛ la a tɔgɔ de Baba Grassi o y'a bila la ko le rail sur le rail o ye o sɔrɔla ka kala o y'a kala yɔrɔ min an bɛɛ sigilen bɛ an ɲɛ bɛ a lamɛn ten bɛɛ y'i ma fute bɛɛ y'i kɛ sew Mori Kante ko ja kan ka arrondissement nin k'a ɲana de koyi an y'an sigi ten k'a lamɛn a banna yɔrɔ min ka mɔgɔw ko k'a bise a bisera ka an yɛrɛ to hôtel kɔnɔ ye fo siɲɛ 4 bon donc an ko sa ko an ko nin kɔni ye fɛn de sa ko bɛɛ ye fɛn fɛn kɛ sa guitare minnu b'an bolo n'an ye repos ta Côte d'Ivoire ye i ye min kɛ i bɛ segin ka segin o kan pour que ka se ka segin a kan est-ce que aw sera ka segin a kan hali sisan u y'a lajɔ sisan ne bɛ ka taa daminɛ la fo ka taa ba i ka rôle kɛra fɛn fɛn ye a b'a bɛɛ fɔ et puis a bɛɛ sɛbɛnnen fana bɛ n bolo ye oui mais mami musokɔrɔba ye nin den ma
a y'a d'aw ma kun jumɛn de la bon kun b'a la wa awɔ bon ne b'ale dɔn ne y'a manikala ni i yɛrɛ woloba i bɛ taa i bɛ di i balicinin ma ko Bintuba olu tun ye ngara ye o don ale tun ye ngara ye o don la kita o de ye dɔnkili nin di a histoire dɔnkili nin histoire ka bɔ de kɔrɔ kɛ Saranke in ye Alimami Samori muso de ye Alimami Samori ye Saranke in sɔrɔ kosɛbɛ voilà nin dɔnkili ni kabini Alimami Samori tɛ histoire dɔn kosɛbɛ dɛ kosɛbɛ tubabu y'a minɛ ka taga n'a ye a taatɔla Saranke in yɛrɛ de ye nin la ko Saranke k'ale Saranke in laban kɛra nin de ye kosɛbɛ ko woloɲumanlɔn ma ɲi woloɲumanlɔnbaliya ma ɲi lamini yɛrɛ dɔ fɔ mana bi voilà dɔnkili ni nara tɛlɛ Allahu akbar Lamini ne de la kani ne puye yan nko kɔrɔ mɛnna ka Patiko de ɲininka parce que ne tun b'a fɛ ka dɔnkili in bɔyɔrɔ ɲini a ko ni Jelimadi tɛ ko ni Jelimadi tɛ mɔgɔ si tɛ se ka dɔnkili in sɔrɔ a y'a fɔ plateau nin kan donc Alimami Samori Ture bamuso minɛlen ka taa n'a ye k'u bɛ taa di jɔnya la Samori minɛlen a kɔɲɔmuso Saranke de ko waliɲumanlɔnbaliya jɔn ye kasila i laban de fɛ ja Saranke ni laban kɛ nin ten ale laban de ten a cɛ minɛlen filɛ nin ale min ye masakɛmuso di tɛrɛ ale de cɛ taatɔ filɛ nin ja ale laban de nin jɔn ye dun ye kasila i laban de fɛ de waliɲumanlɔnbaliya jɔn ye kasili laban de fɛ Saranke ni laban kɛra ten de waliɲumanlɔn morceau là-bas.
mana jinɛ kɛ saraka ye, mana misi kɛ saraka ye, i mana so kɛ saraka ye, mais muso b'a den bila baci kɔtɔ. Dindinya konko banta wala. Mau famu dɛ. Sika to la wala. Ako di aye mun fɔ. Ako. Imana jonke sarakadi. Wo masoro ni la boko de febi. Imana wari ke sarakadi. Wo masoro ni la boko de febi. Mosoka dembi la baji woro. Dindinya konko banta woro. Muso mi ya den fili baji la. Den nigi to la wo. Den de nya konko banta wala. Den nege bana wala. Den nya konto. Den nege de baro la. Den nigi bora wala. Den nya konko banta bota wala. Den konko bana wala. Man nga kan re. Den bota la. A yere. ni ko. Voilà. Den nya konko banta wala. Den nya konko bana wala. Den nigi mi be muso la. Mo bora wala fi. Den konko bana wala. Voilà. Dendenya konko banta wala. Merci. Mais musokɔrɔba y'a di aw ma cogo min na o. A ye kumakan dɔw fara kan wa ou bien a tora ten? An ye kumakan dɔw fara kan. Parce que an ye ninnu fɛ tuma min na, kumakan minnu farala kan, olu ye harmonie de. D'accord, oui. A bɛ dɔnkili la yɔrɔ min ko wale ɲuman lɔn baliya. Voilà. Wale ɲuman lɔn baliya. Morikante de bɛ ka premier piste kɛ. Deuxième piste o ye Leli Yula. Magan. Troisième piste o ye Magan Ganesi ni Leli Yula. Olu de b'o la ka harmonie k'a tila. Ka voix dilan. Bon aw sera yɔrɔ min na o sa parce que o yɔrɔ n bɛ se ka n denw ni n mɔdenw conseiller yɔrɔ o la. N'a ma ɲɛ i bɛ dɔnkili da. Harmonie ABCD de don. Ni donna école la i b'a daminɛ ABCD. Misigi fana bɛ kalan tɛ école la. A bɛ ale kelen de. N'i ma harmonie kɛ aw ma wasa nin banna sisan a ka taa ni san 40 ye. Wallahi. C'est l'harmonie. Harmonie de bɛ k'a to a jouer a tɛ kɔrɔ. A tɛ kɔrɔ. A ti kɔrɔ. I b'a fɛ k'a lamɛn. Kosɛbɛ. Mais n'i ye unisson kɛ instrument na ka unisson kɛ voix la. N'i y'a lamɛn ka se yɔrɔ dɔ i bɛ degun. E yɛrɛ t'a dɔn fɛn kelen min bɛ k'i degun. Siga t'o la. Fo denmisɛnninw ka harmonie kɛ. Mais harmonie bɛ sɔrɔ ten wa? Harmonie ti sɔrɔ ni ka sɔrɔ a ma kɛ ni jama ka baara ye o. Aw ye baara kɛ ni jama de ye o. Voilà, f'i ka se mɔgɔ de ma. Non, i ti se mɔgɔ ma, jama baara de don. Jama baara de don. N'i b'a kɛ. O de y'a to n bɛ orchestre kasi yan don o don. Wa fo ka taa ne fana san ne bɛ orchestre kasi. Ne bɛ orchestre kasi parce que Djilimadi ni dɔnkili ɲana aw bɛɛ de bɛnna k'a dilan. K'a dilan. E ko an k'a kɛ tan, Paci ko an ka batterie fɔ tan, Magan Ganesi ko k'an ka kumakan kɛ tan, Morikante ko ne bɛ n voix yɛlɛ tan. O de m'a to ni a kɛra un coup aw ye ɲɔgɔn faamu. An y'a ko tan. E ko dɔrɔn k'i bolo yɛlɛma dɔɔni. Voilà. Ko jamana kɛ sina ka yɛlɛma. O le kɛ Bate ko k'a kɛ fɛn wɛrɛ a y'a kɛ bossa nova ye kɔrɔ k'a ta i kɔrɔ comme an tɔw y'a ta cogo min na et c'est parti. Allahu akbar. O de ye woloɲumanlɔnbaliya kɛ. O don kama an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn b'a fɔ ko muso kelen de an bɛɛ sɔrɔ. Ni min nana ni fɛn min ye don min bɛɛ bi tugu o tigi la ye. Mais fo ka harmonie de kɛ. Kosɛbɛ. Ɲa k'i bɛ musique façon kɛ n'i ma harmonie k'a la. Kosɛbɛ. A bɛ n'a a dɔɔnin kɛ dɔrɔn a bɛ kɔrɔ mɔgɔ b'a fɔ k'a kɔrɔ la. Voilà pourquoi je pleure tout le temps. Tout à fait. N bɛ kasi tout le temps. Ça c'est vrai. Orchestre nɔfɛ ko la. Ça j'en suis témoin. A filɛ ka yɔrɔ filɛ. J'en suis témoin. Mɔgɔ n'i bɔra ka taa kelenna ko la. I ta bɛ kɛ kelenna ko succès de ye n'a ye Ala diya a bɛ san sɔrɔ. Nka caman na i bɛ dan duguma la. I bɛ dan. Parce que i bɛ ka fɛn fɔ a bɛɛ y'i kelen hakilina de mɔgɔ kelen 2 3 hakilina mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ ɲa. Aw ye Denbada. Voilà. Mun de y'a to a ye Kamara Boubacar Denbada Rayban. Voilà. O don kama n'i y'a ye Denbada parce que o don bɛnbɛya wulila Rayban ɲɛ ka san damadɔw kɛ. Ma an wulilen. Aw wulila fin 69. Voilà. Bɛnbɛya Jazz ye 60 61. Voilà. Donc on a vu que sana anw yɛrɛ fana bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Denba nana diya an ɲɛ ani Segu Bɛnbɛya bɛ foli kɛ cogo min. Olu kɔni tun bɛ o fana tun bɛ de ko muso kelen denw de don. Kosɛbɛ.
yaba demba be fɛn fɔ segu bɛ bɛ b'a ɲɔgɔn fɔ kosɛbɛ o de tun bɛ taa ni ɲɔgɔn ye voilà kosɛbɛ donc a tun ka ɲi maninkakan na wallahi donc an fana nana se yɔrɔ dɔ la an fana y'a yira an y'an sigi de fɔlɔ f'an k'an ka style créer fɔlɔ min ni bɛnbɛya ta tɛ kelen ye kosɛbɛ ani kɛlɛtigi ta tɛ kelen ye ani bala ta tɛ kelen ye bala ta tɛ kelen ani mɔgɔ si ta tɛ kelen ye a ka dɔn parce que maninkakan tant que n'i b'a la Laginɛ sisan n'u kumana u ka maninkakan ni kita ta différence dɔ b'a la u bɛ ɲɔgɔn faamu u bɛ ɲɔgɔn faamu nɛn tacogo kosɛbɛ o bɛ cogo min mélodie fana bɛ ten dɛ an bɛ se ka fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ mais maninkakan kelen tɛ kosɛbɛ tiɲɛ donc kabini ne nana Arayiba na ne ni Morikante y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma wallahi ka na ni kita maninkakan mélodie ka taa ye ma ka taa fɔ Kaba an nana n'o y'an ka et chose très très compliquée à l'époque parce que Djilimadi ale bɛ kita maninkakan de fɔ kosɛbɛ Morikante ale bɛ Laginɛ maninkakan de fɔ kosɛbɛ ko maninkakanw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye mais a kana dɔn k'a fɔ Laginɛ maninkakan don voilà c'est ça u k'u ka maninka dɔnkili da a kana bɔ bɛnbɛya jazz fɛ a kana bɔ 22 bande kankan fɛ a kana bɔ Orea bande kankan fɛ a kana bɔ nin si fɛ a kana bɔ nin si fɛ maninka dɔnkilidala fɛn fɛn tun y'olu ye wagati la u ka style n'olu ka style kana kɛ kelen déjà voilà déjà guitare fɔcogo kosɛbɛ déjà batteur ka système fait même les instruments avant voilà bon an y'o ko o cogo la Morikante fo ka taga n'a ye kita jelimusow ka an ne yɛrɛ ba an yɛrɛ ka du kɔnɔ n'i donna mɔgɔ si tɛ musoman na min tɛ dɔnkili da Mori b'a dege u fɛ ensemble instrumental la yan Fanta Damanjini a b'o lamɛn a b'o fɛ to f'a ye yan style sɔrɔ hali bi Morikante mana la composition kɛ ani la a ka musique ni yan fanfɛla voix de b'a bolo yan rythme de b'a bolo ani Laginɛ donc il fallait faire ça mais i ye min fana fɔ Laginɛ ni Mali bɛɛ kelen fɔli rɔ kosɛbɛ carrément a bɛ fɔ kelen kosɛbɛ ne y'a fɔ ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bi ni mɔgɔ minnu bɛ jɛgɛla ɲɔgɔn fɛ bi Seku Kante fara a dɔgɔkɛ kan an bɛɛ bɛ kan kelen de fɔ wallahi a bɛ o le mais min bɛ n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ aw b'aw sigi ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ f'aw bɛ miiriya ka kɛ kelen ye fɔli rɔ n'aw bɛ se fɔli la n'aw miiriya kɛra kelen ye n'aw jɛra ka fɔli kɛ dɔrɔn fɔli bɛ yɛlɛ a bɛ taa oui mais Demba dalen sisan a ye Demba da mun na voilà Demba an ye Demba da parce que o wagati bɛnbɛya tun bɛ sanfɛ an yɛrɛw fana nana yɛrɛ sanfɛ donc bɛnbɛya nara yan bɛnbɛya nalen yan o y'an to fɔli la u taara buffet la ka taga o y'an mankan mɛn bon o y'i sigi f'an ye fɔli kɛ n'an ye fɔli kɛ dɔrɔn u bɛ tɛgɛrɛ f'an ye i y'a faamuya f'u y'u ka concertw kɛ yan ka taga an yɛrɛw bɛɛ tun bɛ bɛnbɛya de fɛ donc bɛnbɛya fana tun bɛ Arayiba de fɛ kosɛbɛ Demba tun ye bɛɛ ka dɔnkilidala de ye farafinna wallahi ka taa yan ma fo ka taa bila Congo la kosɛbɛ Demba tun ye bɛɛ ka dɔnkilidala de ye donc an y'an sigi k'a jateminɛ Morikante nana ko bon ko Jelimadi ne b'a fɛ an b'an ka kow daminɛ so kɔnɔ de fɔlɔ Mori bɛ bɔ a ka so ka na ne sɔrɔ fɛn na a b'a fɔ ko guitare ta ko ne b'a fɛ an ka fɛn dɔ yɔrɔ bɛn an b'a bɔ kɛmɛ burama de kɔnɔ kɛmɛ burama n'o tɛ n'i ye Demba fasa lamɛn kɛmɛ burama de don kosɛbɛ bɛɛ tun t'o kalama bɛɛ tun t'o la an ye kɛmɛ burama yɔrɔ lajɛ k'a essayer an fana an ta o de la Morikante y'a mot sɔrɔ k'a sɔrɔ tuma min an sɔrɔla ka na n'a ye buffet la n'a kɛ nana n'a ye buffet la k'a fɔ kan kelen de b'a baara o tɛ dɛ bɛɛ de don Pacogo b'a ka idée di Tiyani b'a ta di bɛɛ bɛ to Mahaganisi b'a ka miiriya di an bɛɛ b'an ka miiriya di ɲɔgɔn ma tɛ Morikante parce que bɛn b'an ni ɲɔgɔn tɛ kosɛbɛ ne b'a dɔn Pacogo ne mana fɛn fɔ sa ni Pacogo ye fɛn dɔ fɔ k'a ka ɲi n b'a adapté a la donc a bɛ taa donc kabini an y'a ale dilan dɔrɔn o de diyara mɔgɔw ye ka tɛmɛ hali waleɲumandɔnbaliya kan Demba fasa kɔnɔ Demba diyara a diyara Laginɛkaw yɛrɛ kojugu diyara bɛɛ Angalaba
Bana mitodi de batagalama kibidio de mo de bataro badekama Aluma Sayaba potulu sibalia Oui, mais Dilmadi a kelen b'a fɔ k'a ye denbala dege nin yɔrɔ in na voilà denbaba kan sama a ka dɔnkili dɔ la u bɛ marifacikanw bɔ dɔnkili min na étape nouvelle a b'a kan silamadu le ale fana ko alima ye a y'o fɛn de ta a y'o style de ta parce que n'i bɛ dɔnkili da faranyani bani ko faranyani ba yini ura ini ura la mako yalla ko mandi bela jasi mbai bele kan ibera fara kan nambara fara beri kan balo c'est ça fara binna se kulture nyeti bon maintenant a b'a kan sama yɔrɔ in na nin ye fana de ta donc ni bi fɛn étape nouvelle dɔrɔn i bi ka voix in yɔrɔ bɔra yɔrɔ min na i bi sin ka voilà kosɛbɛ voilà donc parce que o wagati an bɛɛ presque bɛɛ bɛ taga ɲɔgɔn ka mélodie nɔfɛ dɔɔni mais mɔgɔ si t'a fɛ i ka bi mɔgɔ si ka mélodie a ka dɔn k'i ye dɔɔni ta dɔ in fɛ non a bɛ faamu a ma nɔgɔ dɛ siga t'o la voilà a ma nɔgɔ an bi segin ka na wagati korona an bi segin ka na an ye banbagatɔ kelen ka kuma fɔ n'o ni a ye baara kɛ Raiband la kosɛbɛ a ye Raiband a bolonɔ de ka ca kosɛbɛ dɔnkili ninnu na a y'a seko kɛ a ye Mali seko ni dɔn ko a y'a se kundama na il fait partie des ambassadeurs de la musique en fait mɔgɔw bi dɛmɛ ambassadeur de don minnu ye Mali se kundamana ka taa ni Mali tɔgɔ ye yɔrɔ la minnu yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko Mali voilà alors donc sisan mais a ambassadeur caman de tanyana Georges Fares banna Abdou Fares Buguni Super Mono Banda tu mets Super Mono Banda Buguni donc Askia Jazz membre de Askia Jazz ale de ko yan Georges Fares ye an ye garisɛgɛ sɔrɔ Kuyate Georges Fares tun bɛ kɛnɛ nin kan yan Georges Fares de ko en 1959 u ka soirée dɔ kɛra dɔnkili foyi tun t'u bolo a kuku ye kɔ k'a daminɛ minuit fo ka taa se 5 heures du matin a kuku ye n'a banna k'a ye segin a kan a kuku ye n'a banna a ye segin a kan a kuku ye n'a banna baarakɛlaw tun y'o koyi dɔnkili wɛrɛ foyi tun tɛ soirée la n'a a kuku ye tɛ u janfara de donc min tun kan ka na ni disque ye o ma na ne ye disque kelen bɛ min tun b'u bolo o tun ye a kuku ye bon a wagati la u tun ye ekɔlidenw de tun don u tun tɛ se k'a fɔ ko ka soirée annulée ten a kuku ye nin dɔnna dɛ u y'a dɔn ni phase bɛɛ ye fo ka taa dugu jɛ a kuku ye donc Georges Fares ye sera kɛnɛ in kan cɛ ɲumanba jɛman pas-pas a kumana Mali seko ni dɔnko kan nka a kan ye ninnu de da ninnu de b'a dɔn Georges Fares bɔlen ye dɔ yɛrɛ fana banna Côte d'Ivoire Dramane Kumare Raiband tun b'o fɔ la Raiband Dramane Kumare o Jilimani de bɛ se ka Dramane fɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan ni Ala sɔnna Jilimani ani Abdou Fares kɔni voilà an b'a fɔ cogoya min na Dramane Kumare ne teri de tun y'a ye kabini an si ma dɔn k'an bɛna Raiband na mɔgɔ si ma dɔn ko Raiband bɛ créé o tuma yɛrɛ an tun bɛ Misira o don kama an tun bɛ on était tous révolutionnaires socialistes Modibo Keïta ka fɛn kɔnɔ tout à fait Dramane était chef milicien à l'époque la milice populaire non la milice populaire bon ne brigadier de vigilance ne tun b'o la ale bɔra Segu ka na i y'a faamuya ale nana nin bɛɛ sɔrɔ Misira donc an tora ten an bɛɛ bɛ commune kelen kɔnɔ ne nana kɛ teri ye fo k'an sɛnsɛn comme o kuma ka jan kosɛbɛ an tora o cogo la a tun bɛ bongolo de fɔ a bɛ bɔ Segu tuma min o ka bongolo ni bamananw ka fɔli barafolila ba de tun don ale nana a tun bɛ barafoli o fana kɛ Misira bon
a nana t'o la fan an yɛrɛ o fana président Modibo Keyita Allah ma hinɛ la ale ye instrument commandé instrument qualité bɛɛ lajɛlen ye Misira ale fɔlɔ ta dayɛlɛra ka ne k'o premier guitariste i y'a faamuya o tun tɔgɔ Misira Jazz Misira Jazz ni jazz ka wagati de indépendance wagati jazz ni band a chef d'orchestre fɔlɔ k'o kɛ Bakari Kulubali n'o ye Pacheco a bɛ filti fɛ a bɛ jouer ani fɛngɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Taras bɛ jazz o de kɛra an ka chef d'orchestre fɔlɔ ye bon Gobi ne n'o bɛ to ka guitare falen ɲɔgɔn na ko Madu Jakite an b'a wele ko Gobi ne n'o bɛ guitare dilan ɲɔgɔn fɛ ale tɛ basse kɛ Taras kɔ c'est ça Taras o ye danger ayi Misira Gobi ni ne de tun bɛ solo kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ne ye dɔ kɛ solo la Gobi bɛ solo kɛ e y'a faamuya dɛ an ka bassiste tun ye Modibo Fofana o banna a mɛnna donc Dramane bɛ Dramane dɔn kosɛbɛ kabini ne teri de y'a ye a fa o nana ka bɔ Segu a n'a ba ka na Dramane lajɛ yan a ye Dramane ka carte d'identité n'a ka wolosɛbɛn bɛɛ ta k'a bɛɛ di Dudu Njayi de ma Dudu Njayi olu fana y'an ka tɛbali fɔla de k'a ye Dramane kalifa an ba olu taara o cogo la an bɛɛ tora Misira i y'a faamuya fo ka na se Arabani ko la u ye Arabani daminɛ ka sɔrɔ ne tɛ yen ne bɛ orchestre national la Dramane kɛra premier Tunisia Ala yɛrɛ tilala k'an kunbɛn tugun Arayiban na ne n'a nana diya an ye fɛn bɛɛ kɛ a tun bɛ se Tunba la i y'a faamuya parce que an bɛɛ tun bɛ taa o tuma Beaux-Arts la o tuma la ENA la a bɛ wele tuma ko Beaux-Arts fɛn na ENA la irisiw bɛ yen kibɛnw bɛ yen o bɛ mɔgɔw dege misigi la ani Dramane bɛ taa an bɛ lamɛnni kɛ i ma Dramane ka Tunba sɔn ye i ta ye denmisɛnnin si bolo sisan a y'a dege cogo yɛrɛ la donc an tun bɛ ɲɔgɔn bolo ale fana taara Kodowari f'a nana ban an bɛ dugawu k'a fana Ala ka yafa k'a ye bon Usumani o de tun ye ne yɛrɛ dɔgɔnin ni den ye fɔlɔ Usumani Cogologo a ye ɲininka tɔgɔ la a y'a den fɔlɔ tɔgɔ la ne la 73 o fana ka fɔ vraiment a den fɔlɔ a y'o tɔgɔ la ne la ka tila tuguni a ka taga ban ne bolo Kodowari an bɛ tourner la Arayibani bɛ tourner o tuma ale bɔra Arayibani na a taara Barema la ka tila ka bɔ yen ka taa Kodowari an taara malo Wangolo ne wa Fɛrɛkɛsi dugu ka taga ale sɔrɔ a man kɛnɛ i y'a faamuya bon ne nara hôtel la an y'a to an fɛ hôtel la an ye fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an tilara ka taa tourner kɛ tuguni ka tila ka na an nana sɔrɔ a bana juguyara f'a nana ban ale de Mamadu Bitigi fɔlɔ an y'o enregistré siɲɛ 2 parce que après lui an ni Demusa y'a enregistré a fɔlɔ ale do médium kɛ ale de Tiramagan fɔlɔ kɛ ani Mamadu Bitigi donc an bɛ dugawu k'a fana ye Ala ka hinɛ yarabi Ala ka yafa k'a ye Jelibadi ayiwa sisan kɔni bilayi de ta dɛ an ma tila o an ma tila de waati corona vraiment voilà d'accord bɛna dɔgɔkun wɛrɛ voilà c'est ça donc wɛrɛ sa an bɛ se k'a tɔ lase tabarikala ne kɔni an bɛ bɛɛ ka dugawu kɛ Jelimusa ye yarabi Jelimusa kɔni a ma kojugu kɛ yan foyi vraiment bɔcogo ɲara Mali la ka taga a n'an bɛɛ ka di a yɛrɛ ka sogo bɛɛ bɛ Sekican de bolo Faransi ye Sekican fana ye denmisɛnninso bɛ a y'i équipe la kabini a banabagatɔ a y'i équipe la Faransi alhamdulillah o de Ala sago Ala sago warato kurulen don tabarikala ni cɛ aw ni baraji an b'i fo an b'a k'i fo dɔgɔkun wɛrɛ i bɛ na a bɛ diya n ye de ni Ala sɔnna tabarikala a ka ɲuman bɔ inchallah merci an b'a